Biden ni muso fɔlɔ tɛnɛndon na u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi fɔlɔw ye mɔgɔ minnu kisira ani foroba fanga mara u ni marabolo sigidaw ɲɛmɔgɔw Maui ka kɛɲɛ ni White House kunnafoni sɛbɛn dɔ ye. Let me address the devastating wildfires, some of which are still burning in Hawaii. Mara ɲɛmɔgɔ Josh Green ye lasɔmini kɛ siɲɛ caman ko dɔgɔkun tɛmɛnen tasuma min ye tarikudugu lahayi n'a sumaya o bɛna wuli kosɛbɛ k'a ɲini Hawayikaw fɛ u ka hakɛw dɔw cɛsiri min bɛ se ka kɛ hakɛ siɲɛ 2 walima 3 ye n'o ye 110 ye. Biden y'o fɔ joona balawu dɔ kɛra Hawaii mara la min y'a to foroba fanga ka dɛmɛ kɔrɔtɔlen ka se ka bila sen kan wa a y'a kuma fɔ Green ye siɲɛ caman nka a ko fɔra Republican kɛlɛcɛw fɛ u ko min ye jaabi tilancɛ ye tasuma ninnu na. Jamanatigi ye balawu nin ko fɔ a ka kuma daminɛ na alamisa tɛmɛnen na Salt Lake City, Utah mara la. A ma kuma foroba la waati min na mɔgɔ faga hakɛ cayara kosɛbɛ dɔgɔkun laban na. Sirène n'o ye lasɔmini welekanw ye bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la tasuma kama ani dugudenw bɛ dɛgɛ ka dogo yɔrɔjanw na n'u bɛ mankan bɔ. Herman Haidaya n'o ye baarakɛla ɲɛmɔgɔ ye min ɲɛsilen bɛ gɛlɛyaw ɲɛnabɔli ma Hawaii a y'o fɔ kunnafonidilaw ye ema ka hakili sigi ko u kana nimisa u sɔrɔli la u y'u makun. FEMA search and rescue teams are sifting through the ashes